An balimaw aw ni yan wa kibaruya m'an bolo k'a da aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko BOA n'o ye Banque Ouest Africaine de Développement ye n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ olu ye bolonɔ bila kɛ sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ k'u ye miliyari 5 juru don an ka jamana la ayiwa ko o juru in o donna de walasa ko an ka jamana ka se ka an ka jiko lasabati cogo min na ko wari in fan dɔ bɛ kan ka don Kabala City la walasa ka ji sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ dɔ dilan yen nɔ n'o ye traitement dɔ ye ani Para Jikɔrɔ ni ji sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min bɛ yen ko walasa ko ka dɔ fara o capacité kan ani ni ka yɔrɔ dilan yɔrɔ minnu ni a bɛ fɔ olu ma ko fontaine publique k'olu sigi an ka capitale kɔnɔna na ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko Forsati n'o ye an ka finitigiw ye finitigi minnu bɛ terroriste kɛlɛ la k'olu ye tigɛ kɛ maa 12 la ayiwa ko o maa 12 masinama ninnu ko olu ye marifa dilannaw de ye k'u tun sigilen don Cɛnbani u bɛ marifaw de dilan ayiwa a yirala k'a fɔ ko o marifa dilannen ninnu ko binkani wale caman bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko marifa dilannen ninnu ko binkani bɛ ka kɛ n'olu n'a ɲɔgɔnnaw de a yirala k'a fɔ tuguni ko o marifa dilanna 343 de b'an ka jamana kɔnɔ ko nka ko 80 dɔrɔn de ko sɛbɛn b'olu bolo sɛbɛn min b'a sɛbɛntiya ko u ka se ka nin marifa ninnu dilan ayiwa ko nin taabolo ninnu filɛ nin ye ko a man ɲi jamana ma k'a bɛ na ni lakanabaliya ni ko wɛrɛ caman ye an ka jamana kɔnɔna na ayiwa ko o hukumu de kɔnɔna na sa nin Forsati maa ninnu wulila ni ka taa tigɛ kɛ nin maa 12 ninnu na Cɛnbani kɔnɔna na yen nɔ ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la